an balima ani ɲakuma kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de k'a fɔ ko mɔgɔ fila minɛna an ka sɔrɔdasiw fɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ fila in kɔni tun bɛ a fɛ ka attentat de kɛ ni o ye ka kojuguba dɔ kɛ ka se ka mɔgɔ caman faga Bamakɔ kɔnɔna na yan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko ni mɔgɔ fila in ka u tun bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu faga ko o ye an ka dunan minnu bɛ yan wa u tun bɛ fɛ k'a kɛ mɔgɔ fagaba de ye olu kɔni ye minɛni kɛ tuma min na u y'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni ka minɛnw kɔnɔ fɛn caman sɔrɔla la min b'a yira k'a fɔ ko u tun bɛ fɛ ka tiɲɛniba de kɛ o fɛn ninnu na GPS b'o la ani mugujugu caman mugujugu ninnu bɛ se ka kisɛ ci ani minnu yɛrɛ bɛ se ka bombe yɛrɛ exploser cogoya min na kunnafoni y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko ni mɔgɔ fila ninnu kɔni kelen o kɔni tun ka baara tun ɲɛsinnen bɛ ko ka yɔrɔw ɲɛɲini k'a lajɛ a ko bɛ se ka kɛ cogoya min na kelen dɔ in o tun ka baara tun bɛnnen bɛ ka bombe siri a yɛrɛ la ni ka t'i ci mɔgɔw la ka se ka mɔgɔ caman faga cogoya min na o kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko ni mɔgɔ fila in kɔni u tun bɛ fɛ ka nin tiɲɛni in kɛ a mɛnna ni kɛrɛnkɛrɛnyala sommet France Afrique min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan nka komi u y'a ye ko lakanaw tun sabatira fɛn caman tun bilala sen kan walasa foyi kana se ka kɛ nin waatinin in na u tun y'a fɔ k'u b'a bila kɔfɛ la walasa ka tiɲɛni kɛ an ka sɔrɔdasiw kɔni sera ka ninnu fila minɛ wa o b'u bolo ko foyi tɛna se ka kɛ olu fila kɔni tɛna se ka foyi kɛ tuguni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yan an b'a yira aw la k'a fɔ ko i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na denmisɛnninw kɔni baarakɛbaliya kɔni o kɔni o problème b'u da la o denmisɛnnin damaw kɔni jɛlen bɛ association dɔ kɔnɔ n'u b'a wele ma ko u b'o wele ko AJICAD association pour la citoyenneté active association des jeunes pour la citoyenneté active et pour la démocratie olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin problème ba min bɛ jeunesse da la k'olu yɛrɛ de kan ka ko bɛɛ kɛ walasa ka solution sɔrɔ a la k'a d'a kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ani an ka jamana dɛmɛbaga caman u ye ko caman kɛ nka bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ yen sisan olu si ma se ka marcher k'olu kɔni t'a dɔn k'o kɛra cogoya min na wa k'olu bɛ fɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan Mali jeunes bɛɛ ani ka gouvernement yɛrɛ fɛnɛ fara olu kan ani kodɔnbaga caman k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa ka miiri cogo min na nin ko ninnu kɔni nin problème min bɛ jeunes cɛ la k'o bɛ se ka ban cogoya min na k'a d'a kan ko nin kɔni problème a bɛ ka jeunes tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que baara tɛ yen jeunes dun tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ni baara tɛ k'olu bɛ fɛ ka fɛn o fɛn delila ka kɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ min ma marcher ani min marchera k'u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ka se k'a lajɛ problème min kɔni solution bɛ se ka sɔrɔ a la ka ban cogoya min na aw kɔni ni kunnafoni fila de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi aw ni ce aw ka tulomajɔ la